Nterige. Nugu, mijogo eminya jumene masan. Ngache. Itna ngache fiana. Mijogo dona ne mi fiana kike mo wambli. Antorola. Tiens la ngache moi j'en peux plus. Wala bile. Junior kana no fo. Kabini wati jan nikuma ne bi kunlo la. Ko furusa. Ne afiana o ta solution ene. Fere were be nyinna. Solution were no te furusa ni. O ta solution fiu. Ngache. Iboro ni be nyama ibi solution ni ko la. O ga soro. Solution mga nyini mo ko la. O tigere be fe ko ga ba. Nyama be mo ko dem. O ga soro be fe mu dem. Dem yi tabi. Enya e be fe ga mo ko dem. Amanda e. On m'a mis à tirer tout un chien là. Mais je fais le tour là. Ali boli le roi famille. Et chose. Et boli fleur il est pour moi faire. À tes aiguilles là on a Abidjabi. Mais je fais il est pour moi je fais attends mais à Tidjabi. Ah ouais. On y allait ba tare ke doron wata. Oui here. O benata. Furusa de ta solution. E be ganyina mun kare. Mu muso be dama u dafa balle o be di an cɛ munnu ma an ne b'u dafa fɛn munnu b'u jɛ an ne b'u kɛ k'u jɛ u dafa nka ni e ko ke e t'o kɛ fo ka furusa k'a kɛ a solution o t'a solution wa i kan k'a dɔn k'a fɔ ko muso b'e ka mara de kɔnɔ cogo si la a tun man ka bɔ i ka mara kɔnɔ bon cɛya fana hakili de n terikɛ i ka nin kuma ninnu bɛɛ cɛ nka ni muso kɛra k'a tɛ cɛ lamɛn ere bolo san ko bɛ kɛ cogo di hali n'a a kɛra o cogo la e man kan i tɛ dusu fɔ ko cɛya ye hakili dɔ de wa cɛya bɛɛ tɛ ko k'i dusu bɔ muɲu ani sabali o ye cɛya tagalan dɔ ye n terikɛ n bɛ mun f'i ɲɛna e m'a mɛn a fɔra ko hakili ye 10 de ko 9 bɛɛ dira an cɛ ma kelen min tora dɛ o de dilanna musow ani baganw cɛ hali ka dɔn o dɔrɔn ma i b'a dɔn k'a fɔ i tɛ to nin yɔrɔ la mɔgɔ minnu bɛ nin cogo la e min ye cɛ e de kan ka ko kɛ ko min bɛ se ka a bilasira nka ni e ko e tɛ sɔn ma fo k'a kɛ furusa ye o t'a kɛ cogo ye mugu tɛna ka cɛn fiyɛ na n'a kun danna ni miso cɛla de la bilahi Alasan ma sɔn ni miso gɛn mɛnna nka tɔnɔ Siriki ale ni Musa ni Dara nin de ko ko non ko n kana ko kɛ ten tɔ ko tɛ kɛ fiyewu ko muso furu tɛ sa ko tant que olu ɲɛna olu balolen bɛ e bɛ ka ɲinɛ mun kɔ furusa ye fɛn cɛjuguba de wa a kɔnɔnen o de y'a to u tɛ sɔn a ma fiyewu n'a ma ɲa furu kɔni donna i ni ɲɔgɔn cɛ solution foyi t'a la e de bɛ kɛ muɲubaga ye ka fɛɛrɛ bɛ ɲini walasa k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na nka n'e ko k'e b'i ta i dusu fɛ a ti ɲɛ. Tɔnɔ Namu ne kumara mijo fɛ nka tɔnɔ a gɛlɛyara dɛ. Ka gɛlɛya cogo di? Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna daminɛ yɔrɔ min na ka taa bila yɔrɔ min na. Ko mana gɛlɛya cogo o cogo o t'o ko bali fɔli la. A kɛla cogo di? Ayiwa ne kumara fɛ a ye kuma caman caman fɔ n ye nka n'i y'a jɛngɛ k'a lajɛ yɔrɔnin dɔ la mijo b'a jo fɛ. Mijo ka k'a jo fɛ? A ko ne ma ko yanni ale ni junior ka ɲɔgɔn dɔn kɛlen kɔfɛ ka ɲɔgɔn dɔn o junior y'a yira ale la n'a y'ale furu o n'u nana ka waatinin kɛ u bɛ bɔ yan u bɛ taa so ta yɔrɔ wɛrɛ u fila maa mun don ale kelen a cɛ kelen o de ka d'a ye duba kɔnɔ sigi man d'a ye hali dɔɔni kansinaya ko kɔni tɛ mun yɛrɛ ka go a ye ko mun yɛrɛ ka go a ye yɛrɛ yɛrɛ o ye ka dumuni tobi k'a bɛna taa sigi mɔgɔ kɔrɔ donc ne hakili la dalakanw de taara a ye dalakan ma bɔ a sira fɛ donc a b'o kɛlɛ de la i ma ko ye. N'a y'a sɔrɔ junior ye nin layidu in de ta ye o b'a yira junior min tilen ka tiɲɛ fɔ an ye dɛ. E yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ e bangena duba kɔnɔna na ka lamɔ yen kɔrɔw b'e bolo e kɔrɔw bɛ ye musotigi ye e ka taa muso sɔrɔ k'a fɔ o ye
ko kana ko e kelen n'o kelen n'o nana sɔrɔ ko te o togoya la a ma nɔgɔ o ka sigi ten dɛ ja junior yɛrɛ de ɲɔ ye ko in ye nka sisan e yɛrɛ bɛ se ka hakilina jumɛn de ta n'an bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ togo min na Mijo bɛ se ka sigi a kɔ a ka furusa ko in bɔ a kunna. Bon tɔnɔ ni kɔni tun y'a dan ne ma est-ce que an tɛ nin ko in to waati minɛ kɔnɔ et puis bɛɛ ka a to yen parce que maa mun don layidu de taara ye fo ka bɔ a sira fɛ n'an ko k'an bɛna a ta togo nasuguya dɔ la dɔrɔn a tɛ faamuya n'an ko k'an bɛna girin-girin a tɛ faamuya furusa ko bɛ mɔgɔ min hakili la i yɛrɛ b'a dɔn o ma nɔgɔn donc bɛɛ k'a to yen hali a mana dɛrɛ mɔgɔ mun sen kan o k'i sen ta ka bɔ a kɔrɔ. Junior. Aïcha. Ça va? Oui, ça va. Yérani. Bachi tila rôle. Ah non, Bachi peut être. Nera kumina chido fe enyano. Ah, Akadia. Me fa iga kuma Mijo fe. Mijo mu. Mijo na nese ko tumila do. Ko fon nete tumin boga dalima. Nga makarsa. Mogaw kono. Nu nana bebe jaga tumin nge ɲɔgɔn fɛ. Aish. I kana meleke ni nin kala mele kunare. Igo ale de ne wolo. Kuma tɛ kuma la. Mijo ma min fɔ ne ma. Junior. Ko caman se bɛ bi me k'a to yen nɔ. Dɔ wɛrɛ tɛ o. Musa de kama me k'a to yen. Me k'a to yen cɛ de kama. So tɛ ni ɲɔgɔnna melekeni. Nin ka ne dɔgɔya ko ne k'o to yen ta. O muso tɛ Mijo ye dɛ. A ka di n ye I ka kuma fɛ. Aïcha. I kɛ pewu. N'i ka kuma bɛɛ mɛn. Nka sani n ka don kuma kɔnɔ fɔlɔ. N b'a ɲini fɛ. I ka yafa n ma Ala ani kira kama. Ne ye ko o ko k'i la ka tɛmɛ. Ne ni muso. An ye ko o ko k'i la fo ka taa se bi ma. N b'a ɲini fɛ i ka yafa n ma Ala ni kira kama. N'a fɔra ne de tun b'aw tɔɔrɔ du in kɔnɔ yan. E ni Fatimi. Ne ye fɛn bɛɛ kɛ o la. Ne ye bere ta o kama k'aw gɛn. Nka n'a fɔra ko bi ne yɛrɛ muso tɛ sɔn. O bɛ lakale da jumɛn la? Tiɲɛ yɛrɛ la o kuma nɔgɔ. Ani i bɔra ka kuma min fɔ sisan nɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la kuma in i ka ko kun ka bon n bolo dɛ. Nka a y'an ko tɔ sankɔrɔ ta n bolo yɛrɛ. Parce que a bɛ sababu ɲini dɔrɔn de la sababu min b'a to a furu bɛ se ka sa. I ma ko ye donc ne kɔni kun bolo an bɛ se ka taa o sira dɔrɔn de fɛ o de y'a solution ye. I ka nin kuma in diyala ne ye kosɛbɛ. Ne yɛrɛ kun mako bɛ nin kuma in de la. K'a d'a kan dugutaga ko bɛ maa min kɔnɔ n'i y'o gɛn ko ka bɔ I ka du kɔnɔ I ye sira d'o ma dɛ. E de bɛ kuma dara fɛ sisan a ka se ka aw mada k'aw muɲu a mana diɲɛlatigɛ ko o ko kɛ aw la a k'aw muɲu o kan k'a d'a kan Mijo mako bɛ min na sisan o de ye ka mankan fitinin wuli aw k'a kunbɛn o mankanw na k'o kɛ kɛlɛ y'a fɛ o mana kɛ dɔrɔn a b'a furu sa k'aw tɔgɔ d'a ko la ne dun b'a dɔn n'a furu sala nin cogoya la n'aw dɔ kelen n'a tɔgɔ ye o tɛ tɔgɔ diya aw ma dɛ a b'aw jija o yɔrɔ in na kosɛbɛ nka min ye junior ta ye ne yɛrɛ n'o bɛ tila ka ɲɔgɔn ye min bɛ n fɛ n m'o fɔ o ye. Tɔnɔ n'i ka kuma mɛn ni Ala ni kira sɔnna ma i y'a fɔ cogo min na an b'a kɛ o cogo la. Yɔrɔ kelen fana bɛ yen Mijo jo t'o yɔrɔ na dɛ k'a d'a kan furumuso n'i donna furu la ka ban I mana na diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn sɔrɔ I ɲɛ ye I b'a bɛɛ de kun o bɛɛ ye furu kɔnɔna ko dɔw ye nka ne ko k'i t'o kun ko fo min fɔla e ye ko daminɛ na o ka waleya I bɛ don fili kɔnɔ dɛ. Tɔnɔ I ka kuma latigɛ tɛ ne ye nin kuma in bɛɛ yira a la
de A à Z n ko furu fɛnɛ y'a damana ko wɛrɛ de Mijo ko k'a tɛ maa si ta lamɛn dɛ ko in de b'a nin kan ko fo layidu mun taara fo de ka timɛ i ma k'o ye n ye nin faamu bidenw ka ko ma nɔgɔ nka u b'u ka kow la waati min na n'i girinna o nɔfɛ n'i m'i togo dɔn o sago bɛ sɔrɔ nka ne hakili la n'an taara ni ko in ye dɔɔni dɔɔni ka to ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na e yɛrɛ ka kɛ maa ye kuma bɛɛ i ka to ka gɛrɛ a la kuma o kuma to ka gɛrɛ a la i ka kuma a fɛ ka to ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na a ka ca Ala fɛ n'an taara o togoya la a bɛ faamuyali kɛ n'i ka kuma mɛn ni Ala ni kira sɔnn'a ma i y'a fɔ cogo min na n b'a k'o cogo la o bɛ diya n ye kosɛbɛ furumuso ɲuman bɛɛ kan ka nin de bila a kunna i bɛ se ka ko dɔ kɛ nka n'i cɛ kama kɛ i b'a kɛ nka n'i miiri cɛ la dɔrɔn i b'a ko dabila Ayisa tiɲɛ yɛrɛ la bi kɔni ne y'a dɔn i ye mɔgɔ ɲɛnama ye wa i dusukolo ka ɲi ninnu bɛɛ ye dɔgɔninw de n'u ma min dɔn e de kan k'o dɔn ka d'a kan e de du ye muso fɔlɔ ye ni e ni muso y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ si tɛ se k'a bɔ yen Junior y'i ka kuma mɛn i y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan bari sabula ma dɔn nin wagati in na e mago bɛ dɛmɛ la kosɛbɛ mais ni Ala sɔnn'a ma a bɛ na ɲɛnabɔ y'a mɛn ni Ala sɔnna hali ne yɛrɛ min ye Mijo cɛ ye Mijo tɛ ne to yen ne ka sunɔgɔ ne tɛ se ka hali fiɲɛ sama Mijo bolo ni n ko kelen dɔrɔn a b'a fɔ 200 nka problème t'a la ni Ala sɔnn'a ma nin ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ tile 2 i kɛ pewu yann'a ko kelen bɛ yen nɔ f'i k'o dɔn e ni Fatimu 2 aw ni Mijo nakun tɛ kelen du in kɔnɔ ka d'a kan aw bɛɛ dɔgɔnin de ye Mijo ye aw bɛ mun dɔn furuko la Mijo t'a dɔn a ye mun kɛ furu la Mijo m'a kɛ ne kɔni ne b'a ɲini i fɛ i ni Fatimu ni Mijo b'a ka kansinaya kɛlɛ la aw k'a to yen nɔ ka d'a kan mɔgɔ 2 de bɛ kɛlɛ n'ale ko k'ale bɛ molobaliya ta k'aw sɛgɛrɛ n'aw y'aw t'a fɛ ɔ bɛɛ kelen kelen aw minnu ye kɔrɔ ye aw de kan k'a faamu a b'aw yɛrɛ minɛ a la dɔrɔn yɔrɔ min jɔrɔ bɛ ne la ni aw 3 ma bɛn fo ka diɲɛ wuli aw fana tɛ bɛn ka d'a kan aw de y'an musow ye aw de bɛ se k'an ka du jɔ bi k'a da anw ma Junior y'i ka kuma mɛn ni Ala sɔnn'a ma an bɛ n'an yɛrɛ minɛ ka bɔ a ka ko ninnu na baasi tɛ n'o kɛra kɔni o bɛ diya ne ye kojugu Dara ko gɛlɛyalen don dɔɔni dɛ ne tun b'a fɔ a ye n ko a k'a to n ka kuma Mijo fɛ donc ka n'a hakiliw jira ɲɔgɔn na donc mun b'a kun n'a kan cɛ a sera ka dɔɔni fɔ n ye nka gɛlɛyala de i b'a kalama k'a fɔ ko Junior yann'a ka Mijo furu a ye dalakan dɔ de di Mijo ma o mun dalakan ko ni Mijo furula ka na du in kɔnɔ yan u bɛ waatinin dɔrɔn de kɛ n'o waatinin tɛmɛra a bɛ taa ni Mijo ye yɔrɔ wɛrɛ ko ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ wa Mijo ye maa dɔ de ye a kelen a cɛ kelen o dɔrɔn de ka d'a ye maa min don duba man d'a ye hali dɔɔni et puis ko mun yɛrɛ ka go ale ye ko ka dumuni tobi ko ka taa a sigi maa kɔrɔ ko ka go ale ni fɛn bɛɛ ko kuma tɛ kansinaya yɛrɛ ma donc furusa de fɛnɛ bɛ a hakili la i yɛrɛ b'o kalama déjà problème mana sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ solution bɛ yen ne hakili ye solution min ye sisan Mijo mana sen dɛrɛ maa o maa kan i k'i sen ta ka bɔ a kan i k'a fɔ a ma yafa a ma a mana ko o ko de kɛ sisan an kan k'o mɔ an tɔgɔ la ka tɛmɛ de bawo mun b'a kun na n'a kɛra o ma y'an ka du danbe la dɛ ni ne y'i ka kuma faamu sisan e bɛ fɛ an bɛɛ k'an kunkolo siya Mijo ye de wa non kunkolo siɲɛ tɛ o waati la ko dɔrɔn de don kɔrɔ bɛna min f'i ye
in kɔnɔ yan ni lagare bɛ du in kɔnɔ mijo don ne dɔgɔnin muso ne tɛna se k'a fɔ ne n'o bonya o de kan ka ne bonya ne k'a fɔ ne bɛ siran ye k'a fɔ m'o bonya fɔ su n sɔnni ka kuma bɛɛ ma dɛ mɛ nin kuma kelen foyi t'a to n b'a kɛ mijo tɛ maa bonya an mɔgɔ mun n'a burankɛ an tɛ bonya an musow tɛ to yen. Dara i t'i hakili sigi n'i ye dusu bila hakili ɲɛ i bolo b'a bɛɛ jɛ dɛ ko kɛra cogo cogo hakili de bɛ kɛ ka baara kɛ ne bɛ k'a f'i ye n ko furusa de b'a hakili la ou bien e bɛ fɛ ka furu ka sa de ya n'an ko k'an bɛna nin ko in kɛ cogo mais a b'a jo de fɛ o layidu de taara a ye fo layidu de ka bɔ a sira fɛ adamaden dun i kɛra cogo cogo i dala kan ka gɛlɛn ma ni fɛn bɛɛ mɛ misaliya ta e yɛrɛ dɔrɔn kan e ka fɛn dɔ layidu ta i bɛ ban ka timɛ yan e ka i dala kan di fɛn dɔ la sisan e bɛ ban ka bɔ a sira fɛ yan o yɛrɛ ka bɔ a la mijo furu ka sa sisan a bɛ fɔ ko jɔn de don anw wa y'an ma tɔgɔ dumaya yan i ka sigi n'a ye dɛ n'a furu sara tu en prends la responsabilité i bɛ jɔ n'a ye a ma se o bɛɛ la ne y'i ka kuma faamu n b'a lajɛ ne sera k'a kɛ kana fɔ k'i b'a lajɛ dɛ i b'a kɛ yɛrɛ de i b'a kɛ yɛrɛ de parce que solution kelen b'a la o ye nin dɔrɔn de ni mijo furu sara dɔrɔn an mana an kun bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ fɔ ko anw de don k'anw kɛra sababu ye k'an dɔgɔnin furu sa i sigi dɔrɔn k'i miiri i k'a da i ɲɛkɔrɔ k'a lajɛ kana fɔ k'i bɛ miiri côté nin na i b'a kɛ de i bɛ kuma i muso fɛ mɛ a tɛ ka maa bonya maa ka côté bɛ kɛ cogo di o ko to tan ne yɛrɛ bɛ kuma maa fɛ i tulo bɛ n na n y'a f'i ye cogo min na dɔrɔn an bɛɛ k'a kɛ ten a mana sen dɛrɛ mɔgɔ ma kan an ka fɔ a ma yafa ma hali n'a sɔrɔ hali n'a sɔrɔ an de jo b'a la dɛ an ka fɔ a ma yafa ma fugariya tɛ dɛ ko dɔ de don n y'a faamu voilà i bɛna n bila ko la i bɛ kuma i muso fɛ i b'a fɔ a ye k'a gɛlɛya yɛrɛ a ka bɔ a sɛ parce que muso ninnu ka ko tɛ sababa la e de bonya kama ne bɛna nin ko in kɛ sinon ne tun tɛ nin kɛ dɛ ne ka n kunkolo siɲɛ muso dɔgɔnin fɔ n su de tun b'a kɛ walayi mɔgɔ bɛ ko dɔ kɛ ko mɔgɔ dɔ k'a ma kɔ walayi sinon ne tun tɛ nin kɛ dɛ ne kɔni y'a f'i ye cogo min na o dɔrɔn de don i tulo bɛ n'a dara n y'a faamu voilà. Jean, ça va. Ouais. Jean, dɔ la e ye fɛn dɔ kɛ min ma diya ne ye. Mun de kama e jaso agressé ni bere? I y'o min kɛ a ma diya ne hali dɔɔni. Dara, n ko jaso kun nana fɔ da de la yan. Fɔ da la wa? Fo yiri kɔrɔ. Ha cɛ, nin cɛ in fɛnɛ ta bɛ ka tɛmɛ a dan la sa. Mais o mana kɛ cogo o cogo, an bɛ se ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ a ma se nin si ma. E dusu ka bon trop, ne y'a f'i ye cogo o cogo ko mana kɛ, an ka hakilina dɔ ɲini a la. Dara, ne hakili la e de b'a fɔ ne ɲɛna k'e bɛ ka siran Fatimu ka ne malo. K'e bɛ ka siran Fatimu tɔgɔ de. N'a fɔra o ka kamalen ka dɔ nɔfɛ fo da la yan nɔ, sigiɲɔgɔnw k'o ye. Mun bɛ fɔ o la? K'a kamalen nana nɔfɛ f'a cɛla la. O tɔgɔcɛn barika ma bon n'a bɛɛ yan. Ne y'i ka kuma in bɛɛ faamu ye. Ne yɛrɛ b'a dɔn Fatimu jɔrɔlen don ko in na. Et puis ko in bi man d'a ye, a sini man d'a ye. N'a sɔrɔ a ka di Fatimu ye, solution sɔrɔ man d'a la. Nka e filɛ ka dusu bila hakili ɲɛ cogoya min na, est-ce que solution bɛ sɔrɔ a la? A tɔ bɛ juguya ka taa de. Exemple, ne kun nana k'a bana ni bere ye sisan nɔ, an kun bɛna taa furakɛ de. Bon n'an ma kunnaja, fangataga bɛ se ka bɔ a la. O ɲuman ye min ye, an bɛ baara kɛ ni hakili de k'a sɔrɔ a ma se nin si ma. N kɔrɔ, i ye nin de y'a la. Ni sen ta ma kɛ da yan, mɔgɔ b'a dɔn ni siɲɛ wɛrɛ ni nugu jara la, a bɛ nin tilen ka don so kɔnɔ don. Ne y'a yira la k'a fɔ a ye ko cɛ de bɛ du in kɔnɔ yan. Jean, ne y'i ka kuma bɛɛ faamu, wa cɛ min fɛ fɛnɛ. I bɛ k'i cɛsiri nin ko in na, o ka di ne ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan.
nka ka di ne ka s'i dusu la hali bi kɔ an ka se an ka cɛ n'a hakili yira ɲɔgɔn na a bɛ se k'a faamu kanu don ka di ka tɛmɛ a bɔli kan nka n'a y'a se k'a la faamuya hali bi a bɛ se k'a to yen nɔ ouais ne kɔni ne kunkolo tɛ ka sɔn min na Fatimi to yen nɔ dɛ o to yen nɔ sa sɔn t'a ma ban an fɛ cogoya min na an ka kɛ ten Bebe. Nse. Kori basi t'i la. I ba dun. I dɔgɔninw. Nse. Nse. Tanti. Ne dun ɲɛ famari ma tuguni dɛ. O tuma mun de bɛ yen? Ne famara k'i ye so kɔnɔ tanti. Fosi tɛ yen. Tanti ne kɔni ne ma da o kɔni la. E n'a fɔra e bɛ bali ka ye ka bali ka tunun o fana ma ɲi sa. E dɔ wɛrɛ ta y'i den kɔ. Ɲɛfɔ sa mun de bɛ yen? Ne bɛ na min f'i ye. Aw ka fɛn ɲɛnamani min bɛ yen. Halisa n bɛ jo wa? Aw ka dugumɛnɛ si ma ɲi. O don ne de ko ne famana korotumu ma ne de ye Ala minɛ n ko n bɛ taa korotumu lajɛ. A y'a ka jugu ni kɔrɔlen ye. I ko jumɛn? Kɔrɔlen ta a ye ne labɔ miseli o fɛ. Finingolo bɛ yuguyugu cogo min na dɛ nin ye ne yuguyugu dɛ fo ka yirini don na k'an goro. Tanti e kana nin fɔ n ye sa. Ala y'a kɛ n taara Daramani sɔrɔ Daramani de ne lafiya bolo. An b'i jo. Tanti i kɔni ne bɛ mun ɲini i fɛ e de bɛ kɛ yafabaga ye dɛ parce que adamaden bɛɛ n'a kɛcogo don. A kɔni mana kɛ cogo cogo o ye dɔ wɛrɛ t'an ye i den kɔ dɛ. E de bɛ kɛ yafabaga ye i bɛ yafa ma Ala ni kira kama n'o tɛ vraiment jo foyi de tɛ nin na. Ne ye aw ta in faamu koyi aw ma fosi kɛ ne la. N'i y'a ye ne bɛ taa waati bɛɛ ne musokɔrɔbatɔ bɛ lamaloya n'i ma taa dun surtout an bɛ yɔrɔ min na bi ba yɛrɛ kɛra muso furulen ye. Muso furulen ni muso gana kɔni olu ka teriya kɔni o tɛ laban bilen o. Kɔni mana kɛ cogo cogo an bangera ka i n'an ba sɔrɔ teriya la donc a mana kɛ cogo cogo i tɛ tile ne ba ye kɔni. O ye tiɲɛ ye. To i ka taa sa nana mijo ka ko ninnu da i nin kan n m'a ɲini fɛ i ka taa. Basi tɛ. N bɛ tila ka yafa fɛnɛ deli i fɛ a place. Ala kama i ka yafa ma. Ayi aw ma foyi kɛ ne la aw ma foyi kɛ ne la awɔ basi tɛ n y'i ka kuma mɛn awɔ korotumu dun a bɛ yen kɔni kɔni basi t'a la n'Ala sɔnna ma i bɛ n ka foli f'a ye ayiwa n tɛmɛtɔ de kun don awɔ awɔ. Ne ko min yɛrɛ ka ko bɛ cogo di sisan nɔ? An tɛ ka ɲɛ koyi. O tɛ ka ɲɛ? Walayi hali kunu a ye mankanba de wuli du kɔnɔ. Ne ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ ɲɛna Dara Mijo filɛ nin Mijo tɛ mɔgɔ bonya Mijo siri tigɛlen don walayi bilayi aw kun ka Mijo to ne ma ban ne maaw bɛna bila kɛnɛ ma aw kun k'o to ne ma dɔrɔn. O ye solution ye o. E b'a bila kɛnɛ ma cogo di? E de m'a fɔ e b'a fɛ yan. Ni mɔgɔ bɛ degun kɔnɔ waati min na i b'a essayer ka bɔ degun kɔnɔ. Mais Dara hali ni ne b'a fɛ n'a tɛ ka ne kɔrɔw bonya a tɛ k'aw bonya a tɛ ka maa yɛrɛ to yen. O to yen nɔ sa. N kɔrɔmuso ta ma tɛmɛ yan nɔ o muso kun tɛ nin kelen ye ne yɛrɛ muso kun tɛ nin kelen ye yan nɔ olu ma changer mun b'a yɛrɛ la k'a fɔ k'a tɛ changer n'e nana k'i bɛ dusu bila a n'o de fɔ e dusu ka bon trop dusuya tɛ foyi de kɛ ni nimisa tɛ kɔ si dusu la wa i ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni ma ye i ka to ka kumakan dumanw fɔ a ye k'a nɛgɛ nɛgɛ a yɛrɛ bɛna faamu a bɛna maloya a bɛ segin a kɔ. Aw ka Mijo tɛ n bila minɛn kɔnɔ Mijo ta to yen Mijo bɛ fɛ de ne ka bɔ aw kan Dara o tɛ se ka kɛ sa ne bɛ se ka bɔ aw kan cogo di ka taa so ta yɔrɔ wɛrɛ la. O to yen nɔ sa ne bɛ k'o de f'i ye o. Musa muso m'o kelen de kɛ Musa ma bɔ olu ma tila ka segin e bɛ fɛ o ɲɔgɔnna de ka kɛ du in kɔnɔ ne ko aw tɛ fɛ du in ka lafiya dɛ n'a fɔra an mɔgɔ saba bɛ du in kɔnɔ mais toujours problème kura cɛ du se ka jɔn kan kan dɛ cɛ hakili ka bon ni muso ta ye ka taa ka sigi mais n'i ko i b'i ta muso ka ko fɛ walayi bilayi i bɛ bali min na diɲɛ bɛ taa k'i to ne bɛ ka min fɛ a to an ta laban i kana essayer i b'a bugɔ ka n'a kɔrɔ fɔ n'a bɛ ka min fɔ a to yen ka bɔ o tɛ fugariya o cɛ n'o yɛrɛ y'a furu a kan ka taa e de ka mara kɔnɔ mais a to yen ka bɔ ba ye a bɛna maloya o i y'a faamu wa. N kɔrɔ o y'akili na ye. O ye ne hakilina ye. Problème foyi t'a la. N'a ne bila yɔrɔ min na ne bɛ yen nɔ. O de ye bien sûr yɛrɛ yɛrɛ an ka taa da la dɛ ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ ɲini. Problème t'a la.
Oui, ça va. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. E nana mun ɲini yan tuguni? Ne mago bɛ Fatimu de la. Yala a bɛ yan? Fatimu bɔli don. Chaque fois i bɛna sɔrɔ Fatimu bɔlen don. O kuma a taara min? Ne ko e ma n k'a bɔra e m'a faamu wa? A ma taa yɔrɔ fɔ ne ye o, a kɔni bɔra de. Ne bɛ e ɲininka o. O tuma e ka mun kelen de bɛ Fatimu bolo? Ne ka fɛn gɛlɛn bɛ Fatimu bolo dɛ. Ne ka fɛn min bɛ Fatimu bolo, n'a m'a di ne ma, ne ni tɛ se ka lafiya. Bisimila. Nafa foyi tɛ ne ka ɲɛnamaya la ni Fatimu m'o fɛn minɛ. Ne bɛ fɛ ka dɔn o tuma e mun kelen de ye Fatimu ye? Par exemple la don ne ye ɲininka i ye dɔ fɔ ne ɲɛna mais ne bɛ fɛ ka dɔn a la que e mago gɛlɛn bɛ Fatimu na dɛ. E maa min furulen don ni bɛnnen t'e la dɛ. N'a fɔra muso furulen cɛ ka cucucu kɛ o nɔfɛ o tɛ tɔgɔ duman ye Fatimu yɛrɛ ma dɛ. Ne ba, ko minnu b'i ɲɛsira la i b'i da don olu la. Ni ne ni Fatimu cɛla de i t'a ɲɛdɔn dɛ. Donc sabali. Ne y'i ɲininka n ko Fatimu bɛ yen. Ni ko n ma ko a tɛ yen i mago bɛ mun wɛrɛ la tuguni? Grand frère Dara, an ye bi dɛ. O kuma a kɛra cogo di? Baasi tɛ yen kɔni. Baasi foyi tɛ yen. Ba. Ni terikɛ an bɛ ka ɲɔgɔn faamu sisan kosɛbɛ. A yɛrɛ bɛ ka n bonya sisan yɛrɛ yɛrɛ. Junior kɛ? Tabarikala. O ɲɛna kosɛbɛ. Ne nakun ye ko wɛrɛ min ka jugu ne ye tuguni. O fana mun ko wɛrɛ tuguni? Junior muso. Muso. O de kelen don k'an ka du wuli ka jɔ. N'a tɛ ɲini ka du in exploser. Miso tɛ cɛkɔrɔba bonya, musokɔrɔba tɛ bonya, kuma tɛ denmisɛnnin ma. Burankɛ yɛrɛ kɛrɛfɛ tɛ. An ka musokɔrɔba terimuso dɔ bɛ yen nɔ. Depuis Miso mana du in kɔnɔ yan nɔ, u bɛ na musokɔrɔba nɔfɛ baro la. Miso de wulilen don sisan k'i ɲɛ tana k'o ye. Wa hali a tɛ musokɔrɔba bonya, n ko musokɔrɔba ye nafiki ye. K'o tɛna dɔ wɛrɛ la du in kɔnɔ nafigiya kɔ. Mɔgɔ min den b'i bɔ i kan k'o bonya dɛ. Jati. Ne de nana n ko n bɛna kuma ni Miso ye. Hali ne kun ka n'o kɛ. N'a tɛ ɲini ka ne yɛrɛ faga da ne la sa. Kana nin fɔ. Kuma tɛ kuma ye. Non, ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna kuma in f'i ye cogoya min na walahi bilahi. O ma tɛmɛ tile 2 kan, n nana sɔrɔ a ni muso bɛ ɲɔgɔn na, Fatimu. U bɛ mankan na fan bɛɛ. Ne de nana k'a kɛra cogo di? A filɛ k'a fɔ ko ne muso bɛ sungurubaya la. Ale kan k'o fɔ ne muso ma. E cogo di ta? Fatimu ni cɛnin dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. E muso? Awɔ, yanni ne k'a furu. Nka jo in taara tagama la. Ala y'a kɛ ne ye Fatimu furu. Cɛnin seginna ka na. O de ko f'ale ka Fatimu furu sisan nɔ. E kɔni b'a dɔn furu kɛ man di ɲɔgɔn kan dɛ. Mais e ka woro t'a kun kɔrɔ wa? O yɛrɛ o ye mɔgɔ sugu dɔ ye dɛ. Ala b'i dɔ ka kanu latigɛ. Ala t'i n'o ka furu latigɛ dɛ. O ye sɛbɛ. Kuma tɛ kuma ne yɛrɛ ma min fɔ cɛnin ye. Mais a bɛ don yan fɛ ka bɔ yan fɛ. Ale fana kati jalen n'o la sa dɛ. Don dɔ la o nana k'a bɛna Fatimu nɔfɛ du kɔnɔ ani. Ani Miso bɛnna da la yan nɔ. Miso m'o de faamu depuis o de kɛra. Ko Fatimu bɛ ka diɲɛ cɛ bɛɛ kanu. Dɔgɔyali tɛ dɔgɔyali. E ko ale y'a ɲɛɲini fɔlɔ yɛrɛ. Ça fait ça kɛ. Ni kuma bɛ fɔli i bɛ fɛ ka ne bugɔ ko parce que ne y'i ɲininka. A furulen de don n bɛ fɛ k'o de f'i ɲɛna i b'o de faamuya. Sabali se kana mɛlɛkɛnin ka furu sa. Ni ye mun ye de? Ni ne ko ne bɛ e jaabi dɛ, e bɛ fisaya ne ye. N bɛ fɛn kelen f'i ye. Ni Fatimu nana, a fɔ a ye ko ne fɔra a kɔ. I bɛ se k'o kɛ yan. K'o kɛ ye ko mun kɛra? Ne t'o fɔ o. Bari sabula e ma ne yɛrɛ bonya fɔlɔ. Ni e kuma cogo ye ne ma, ne kɔni bɛ min f'i ye k'a gɛlɛya. Bi tɛmɛnen kɔfɛ n tɛ fɛ k'i sen Fatimu nɔfɛ yan. E ma ne faamu. An ka ɲini an ka ɲɔgɔn faamu. Ne mago gɛlɛn yɛrɛ de bɛ Fatimu na. Ni e y'i ta i dusu fɛ, a ma nɔgɔ. Bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna, a ka don i tulo fɛ, a kana bɔ ni yanfɛla ye. N'i ye Fatimu kɔ yan tuguni, n'i ma kule k'a fɔ sigidala mɔgɔ bɛɛ ɲɛna k'i bɛ ka na bin walimuso kan ci. Ne bɔra k'i deli sisan k'i ka yafa n ma. Ala i kan ka ci ɲɛfɔ a ye. Ou e bɛ fɛ ne ka mun de kɛ? Ne fa o ka ban i ye yɛrɛ de. Dari tɛ taa ka bɔ an ka so de yan. A bɛɛ n'a ta ne bolo n ko e ye mɔgɔ ɲɛnama de ye.
n'a y'i diya kana fɔ a yɛrɛ Hey. ne yɛrɛ bɛ n ka ci ɲɛnabɔ n yɛrɛ ou bien e bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn de ne sera yan bi i tɛ ne se cogo dɔn yan dɛ Wa ne bɛ n cɛ de ka so. Taa ka bɔ an ka so. Mɔgɔ lankolon in. E jɔlen de don wa? ni ne ma miiri ko e ye walimuso ye muso o muso b'i da waga k'a fɔ k'i bɛ kuma ne fɛ tan ne b'o da fara f'o tɔn Awɔ, o se t'i ye parce que ne bɛ n cɛ ka so de. Taa ka bɔ an ka so. Yanni n ka sigidala mɔgɔw wele i tɛ taa. a tɛ ne n'i cɛ dɛ a bɛ ne n'i cɛ de cɛ Awɔ, e ka taa ba in. Taa ka bɔ an ka so. Ne mun mɔgɔ sugu ye de. I b'a mɔgɔ qualité sugu bɛɛ de quoi. Non. Min ka di ne ye a ye kuma n'aw muso ye ne buramuso de don n ka mɔgɔ bɔgɔta tɛ sinon aw bɛna jiginna don dɔ la m'a minɛ ka tagama kan yɛrɛ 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 dɛ. Grand frère Dara i ka sabali i bɛ hakilina min kan ni n'a kɛcogo ye kana sɔn fiyewu i dusukun k'i kɛɲɛ barisa n'o kɛra i tɛ fɛ ka kɛ mun ye a bɛ k'o ye O tiɲɛ. n'a ma ɲɛ i kɔni y'a faamu ne bɛ fɛ i ka to ni faamuya ye ne terikɛ Junior kuma caman a bɛ na an bɛ tile bɛɛ ban misiko kuma de la kuma dɔ la yɛrɛ Junior min n'i sigi yan a bɛ tile bɛɛ ban sunɔgɔ la k'o sababuya kɛ misiko in ye kuma dɔ la ne yɛrɛ n'a tɛ ɲɛ misiko kuma in na an tɛ ɲɛ a la parce que ne yɛrɛ kunkolo bɛ chauffer de i ma nka n teri de don n tɛ se k'a ye ko la k'a fɔ ko n b'a to o la wa ne ye kangari da Junior de kabini ni muso in furu kuma n ye kangari sugu bɛɛ da ye a ko n ma ko miso ka d'a ye n ko tiɲɛ yɛrɛ la a ka di ye nka ne ye nin ye cogoya min na mɔgɔ sɛbɛya tɛ nin na wa maaɲuman tɛ nin na nka kanu ye Junior kunkolo ɲagami bamananw bɛ kuma dɔ fɔ k'i bɛ se k'i pan cɛkɔrɔba ni bo kunna nka n'i y'i pan kumakan kunna i b'o nɔ i yɛrɛ la O kuma ye tiɲɛ. o ko de filɛ nin ye tan nka n'a ma ɲa e yɛrɛ hakilina sɔrɔ ka na kuma fɔ ne ɲɛna hali sisan ne bɛ n se kɛ nin ko la kana na sɔn k'i ta i dusu fɛ fiyewu parce que o bɛ na ni ko min ye i yɛrɛ t'a dɔn i nana kuma fɔ n ɲɛna hali sisan n bɛna n se kɛ Wa dɔ wɛrɛ yɛrɛ tɛ Junior Dago ye ko furu sa n y'o de fɔ a ɲɛna o depuis Ala ye du in da furu ma deli ka sa du in kɔnɔ wa a tɛna fɔla ale ta la yan a bɛ ko o ko la a ye wuli a k'aw cɛsiri nin ko in na dɛ sinon k'a fɔ ko denni in furu bɛ sa foyi t'a to a bɛ sa. kɔsani na Junior nana o kuma in yɛrɛ de b'a da n ko a ma n ko o t'a solution ye dɛ o t'a solution ye n'a ma ɲa kɔni a furula ka don kɔni a bɛ fɛɛrɛ de kɛ nin ye problème n'a don wa nisɔndiya n'a don bi ye problème don ye a bɛ fɛɛrɛ de ɲini o la furusaya ye fɛn cɛjuguba de a ɲininen don nka a cɛ man ɲi O tiɲɛ. I ka kuma faamu n bɛna baara kɛ n'a hakili ye ne ko e yɛrɛ ka musoko bɛ cogo di sisan. ah grand frère n ye n dalakan di dɔ ma an b'o ko boliboli la an kan k'o ko sigi sen kan n'a ko yɛrɛ ɲɛnabɔra i yɛrɛ na dɔ min o la o bɛ sɔn ka diya ye kosɛbɛ sabula cɛgana tɛ mɔgɔ ka mɔgɔ ye dɛ. ah grand frère yɛrɛ cɛgana t'u dun yɔrɔ ka ca kojugu wa a ka fini mana nɔgɔ dɔgɔnin nɛgɛ nin daminɛra i m'a ye cɛgana bɛ si yɔrɔ la mɔgɔ t'a ɲininka du kɔnɔ n'a ba kelen tɛ mɔgɔ si hakili tɛ jigin a la. bɛ yanni kuma ni ye tiɲɛ dɛ an cɛgana an kɛlen ko bajanbila de don ɛri tan na bɔ ɛri tan na an bɛ an kun fɛ de dɔrɔn i k'i jija musoko in na n yɛrɛ n se ye min ye n b'o k'i ye fɛnɛ ayiwa baasi tɛ ayiwa ne bɛ siran yen nin fɛ ayiwa k'an bɛn han n bɛna fɛɛrɛ ɲini nin ko in na ayiwa ah grand frère yɛrɛ an sɔngɔ tɛnɛ Ama Junior. Somɔgɔw baasi tɛ yen kɔni. Alhamdulilah. An ba. maa don a bɛ yan A bɔla. maa bɔra Awɔ. Ne de ko n ko k'i wele k'i lase ne ma. Junior. Cɛbakɔrɔ. I ka hɔrɔnya bɛ dɔn i dalakan de nɔfɛ. Ja e ye min fɔ anw ye i ni i muso cɛla la i ma tiɲɛ fɔ. cogo di tantɔnɔ E bɛ se ka layidu ta cogo di ka tila ka dɛsɛ k'o layidu waleya.
Han? Tɔnɔ ne layidu fɛn fɛn ta mi joué ne y'a bɛɛ waleya fo n'a bɔra sogo in na tɔnɔ e yɛrɛ y'a ta i ka da i ɲɛkɔrɔ ne ka so ta ka bɔ n maa kan ka bɔ e kan ka bɔ n kɔrɔw kan mun bɛ fɔ ne ma ne ye miiri o bɛɛ de la o de la ne ma se ka sogo in kɛ n sɛbɛ ye bilen. Junior o de y'a to a bɛ fɔ ko sanni ka layidu ta i k'i miiri ka ɲɛ kosɛbɛ i bɛ ka layidu ta ko min na n'a y'a sɔrɔ piripiri i bɛna se k'o ko in waleya o de y'e sɔrɔ e b'a dɔn e bangena du min kɔnɔ du ye duba ye kɔrɔw b'e bolo olu ye musotigiw ye o bɛɛ n'a ta kɔfɛ e ka taa muso dɔ sɔrɔ kɛnɛma ka layidu ta o ye ko ne sɔnna ka sigi e kun k'e n'o kelen dɔrɔn de bɛ to yen e yɛrɛ sɔnna ka nin layidu in ta cogo di. Tɔnɔ kuma tiɲɛ yɛrɛ bɛɛ min ye mijo diya yɛrɛ tun bɛ ne la kojugu o de ne bila ka layidu ta mijo ye ka d'a kan ne y'a ɲɛ kan o de ka d'a ye wa a m'a fɔ ka dogona fɛnɛ tiɲɛ yɛrɛ la a y'a bɛɛ fɔ ɲɛna ne sɔnna a ma. A bi denmisɛnninw tɛ mɔgɔw ka kuma de mɛn kana muso cɛɲumanin ye yaala la kare kɔnɔ ten k'o ja i yɛrɛ ye ka t'o ta k'o furu ka na a ka du kɔnɔna na o de bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye n'i ma ɲɛ k'i bɛ muso furu muso ɲini min b'i fa dɔn i fa ye k'i ba dɔn a ba ye k'i balimaw dɔn a balima ye n'i y'o ta ka na n'o ye a ka ca Ala fɛ i ka laɲini ye min ye o bɛ sabati nka bidenw ko fo olu yɛrɛ olu ni min mana ɲɔgɔn dɔrɔn o b'o ta ka na n'o ye o kɔlɔlɔ tɛ ban wa i bɛ ka min kɛ nin waati in na f'i k'a dɔn k'e man k'o kɛ o ye jumɛn ye ni mijo dusu bɔla ka mankan ci e man ka kɛ maa ye min fana bɛ mankan ci dɛ k'a d'a kan i ye fɛn dɔ de fɔ a ye k'i b'a kɛ i y'i ban kɛli ma o de bɛ k'ale bila mankan ci la n'a ma ɲɛ ko tɛmɛna o sira fɛ e kan ka kɛ maa de ye maa min b'a madaw k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na nka n'e kɛla maa ye min fana n'ale fana ko kelen e b'a fɔ ko ayi k'e bɛ tan fɔ o faamuyali ye o bɛ kɛ cogo di. Tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn. Non, nin tɛ tiɲɛ ye cogo si la. Mais c'est du n'importe quoi, ouais. Comment on dirait que ne bɛ se ka n yɛrɛ faga muso nɔfɛ cɛ dɔ bɛ n'o ta k'a bɛ taa n'o ye saya ka fisa ne ma ni nin ye nin man ka kɛ cogo si la yɛrɛ. Fatim i ye ko de wuli i tɛ se ko min kɔrɔ soit i bɛ kɛ ne ta ye ou bien an b'a bɛɛ tiɲɛ ne tɛ se k'i to dara bolo cogo si. Muso non ni ne yɛrɛ miiri ne sɛgɛn min kɛ ne tɔɔrɔya min kɛ k'u bɛɛ bɛ fɛ ka kɛ fu de ye tan n tɛ ka se ka da la cogo si mais o tɛ se ka kɛ o ko ne ta de ye Fatimi ye ne ka nin kuma in bɛɛ fɔ Fatimi ye an ye nin ko ninnu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ nin ko duman ninnu e ka tila k'a essayer k'e bɛ ne sara ni nin non n tɛ ka se ka da la de Fatimi kan'a kɛ dɛ ne bololankolon tɛ bɔ nin ko in na cogo si. En plus hali Fatimi tɛ k'a ɲini ka ne yɛrɛ faamuya o de bɛ ka digi n na quoi. Au moins n'ale ye ne faamuya o bɛ ko in nɔgɔya. Fatimi sabali sabali dɛ o tuma ne ye mun de kɛ ne man ka sara ni nin o mais a bɛ kɛ cɛ wɛrɛ la ne tɛ
ne tɛ nin ko in bila tan fiyewu n tɛ se ka to tan ne kunkolo bɛ fɛrɛ ka to Fatimi ko da fɛ de a tɛ to tan. Furu tɛ fɛn manamana fɛn ye dɛ. Ni aw bɛ furu la ka ban ni cɛ dusu bɔlen don waati min na muso de kan ka kɛ maa ye min b'a dusu da ka se ka cɛ n'a hakili yira ɲɔgɔn na wa o bɛ cogo min na ni muso fana dusu bɔlen don cɛ de kan ka kɛ maa ye min b'i mada ka se ka muso n'a hakili yira ɲɔgɔn na. An dun filɛ waati min na min dusu bɔlen don ka tɛmɛ e kan wa a dusu bɔ b'a joko de kan. Ne hakili la e bɛ kɛ maa ye de min b'i mada ka se ka min n'a hakili yira ɲɔgɔn na nka e ko k'i tɛ sɔn o ma fo e bɛ mankan kɛ n'a bɛɛ kɛra mankan ye o yala laɲini ye min ye o tɛ sabati wa. n bɛ min f'i ye k'a gɛlɛya furu in tɛ sa dɛ ka d'a kan aw tɛna an layɛlɛ yiri sanfɛ fiyewu ko a bɛ yiri ju tigɛ ni anw ye da caman de donna furu in na furu ka se ka sigi n'a ma ɲɛ ko a kɛlɛ o cogoya la anw sigilen ɲɛnɛ ko furu ka tila ka sa sali kuma t'a la dɛ i bɛ min kɛ i b'o de kɛ ka to k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na cogo min n'a bɛ se ka ko in faamu a ka to du in kɔnɔ yan o kɔni de ka di ne ye kosɛbɛ. Tɔnɔ i ka kuma latigɛ tɛ i ye fɛn o fɛn fɔ ta a bɛɛ ye tiɲɛ wa ne yɛrɛ b'a dɔn fɛnɛ ne jo t'a la ka d'a kan ne tun man ka layidu ta miso ye fiyewu k'an ban ka bɔ a sira fɛ nka f'i k'a dɔn k'a fɔ dɔrɔn denmisɛnninya yɛrɛ ne bila nin na parce que a tun bɛ ne kunna ne tun man layidu ta miso ye miso tun tɛna sɔn ka furu ne ma o de ne bila nin bɛɛ la nka n'ala sɔnna a ma i ka laɲini ye min ye o n'an bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye min ye o bɛ sabati. Ni ko kɛla ten a bɛ diya n ye kosɛbɛ nka fili dɔ bɛ aw bidenw fana na o yala o tuma n'i ma layidu ta muso ye kɛnɛ ma i tɛna muso sɔrɔ k'a furu ka na i fɛ yan muso camanba bɛ min bɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ layidu tɛ o nka n'e ma taa layidu ta muso ye e tɛ se k'o muso sɔrɔ ka n'i ka furu la kabini o yɔrɔ la i yɛrɛ kan k'a dɔn ko i bɛ muso min nɔfɛ ko ɲɛnama tɛ o n'o tɛ furu caman sirila layidu kuma ka a la o a y'a hakili sigi a ka kow fɛ nka i k'i jija cogo bɛɛ la n ye kuma minnu f'i ye i k'a bɔ a sira fɛ n'o tɛ ni n ye mankan mɛn nin kɔfɛ a tɛ diya n ye dɛ wa a bɛ sɔn ka kɛ mankanba ye an ni ɲɔgɔn cɛ fana. n'ala sɔnna ma dɔrɔn n'i ka kuma mɛn wa a bɛ k'i ta ye. ni de kun y'i wele kun ye. n'ala sɔnna ma. i bɛ se ka taa. ok problème t'a la ne bɛ sira ɲini. est-ce que nin ko in yɛrɛ ka gɛlɛn da ye wari min bɔ Fatimi k'o fɔ n ɲɛna dɔrɔn n k'o segin dara ma a ka muso to n bolo e ka dara yɛrɛ lajɛ kɛ walimuso i b'i balɔn o la tan n bɛ muso to n bolo n ka taa n'a ye mɛ nin ko in bɛɛ la a ye dɔgɔkɛ ye min kɛ n na o de digila n na kɔ mɛ nin ko in tɛ to tan dɛ a dɔgɔkɛ fo n k'a datugu de a bɛ taa bo kɛ palan kɔnɔ de fo a k'a dɔn k'a fɔ a ye min kɛ ko a ma ɲɛ walayi ne tɛ se ka nin ko in to tan fiyewu Fatimi tɛ se ka to dara bolo cogo si fo n ka taa nin ɲɛnabɔ de